Lemana an bɛ aw fo k'aw komandaw ka don o don timinadiya kosɔn k'an lajɛ walasa k'aw kunnafoni Lidi Media sanfɛ dɔgɔkun kibaru hukumu kɔnɔ an ko aw ma ko aw danse bi kibaru kumabɔ la an bɛ taa Mali ni Alizeri dan cɛ la ye i b'a dɔn k'a fɔ jatigɛwalikɛlaw ni Mali finitigiw kɔni karilen don ɲɔgɔn na yen nɔ mɔgɔ caman fana b'a la ka boli ka bɔ walasa ka u yɛrɛ kun dogo Alizeri fana b'a la ka datugu olu ɲɛ an bɛ kuma kan ni kunnafoniw daminɛ la Professeur Clément Danbele minɛnen don kaso la a bɛ waati jan bɔ i b'a ye k'a fɔ ko a ye laɲini kɛ ko ka fiɲɛbɔ dɔ d'a ma ni o ye liberté provisoire ye sɔn ma kɛ o ma a ka sɔnna don maa ye min sɔrɔ k'a fɔ an ye o ko kan an bɛ n'o sɔrɔ ni kunnafoniw kɔnɔ kunnafoni wɛrɛ bɛna fara olu kan ne ko k'aw tulo garisɛgɛ dɔgɔkun kibaru hukumu kɔnɔ bi kibaru farala ɲɔgɔn kan lase aw ma balimakɛ Andre Traoré fɛ Lemanaw an bɛ aw fo ko kura ko aw danse an ka dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan kibaru min daminɛ Alizeri kaw fɛ yen nɔ k'a jira k'a fɔ ko Mali finitigiw kɔni ni jatigɛwalikɛlaw karilen don ɲɔgɔn na yen nɔ i b'a ye k'a fɔ ko a bɛ dɔgɔkun kelen bɔ sisan kɛlɛ daminɛna fɔlɔ ni janda dɔ ye Mali finitigiw ɲɛ o kɛra sababu ye ni kɛlɛcɛ caman ni tora o ko dafɛ o kɔfɛ Mali finitigiw n'u dɛmɛbaaw fana sɔrɔla ka labɛnw sabati labɛn sabati minnu kɛra sababu ye ni u ye mugujugu kɛnu caman k'o kɛ jatigɛwalikɛla ninnu jɔsenw kan o kɔfɛ i b'a ye u bolofɛn caman tiɲɛna o senfɛ ani mɔgɔ caman ni tora o ko dafɛ hali k'a sɔrɔ Mali finitigiw ka kibaruya di Soni Diripa ale ma kibaruya jɔnjɔnw di o ko kan fɔlɔ sabula kɛlɛ ganiw bɛ senna nin waati ninnu na ko ninnu to senna mɔgɔ caman minnu kun nana Tizawaten walasa ka dahirimɛw ɲini ani sanubɔ hukumu kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ ko mɔgɔ caman fana b'a la ka ɲini ka bɔ kɛlɛ juguman ninnu cɛla walasa ka u yɛrɛ kun ɲini o caman b'a la ka bɔ Alizeri fanfɛla ninnu fɛ nka Alizeri fana kɛlen don ka datugu mɔgɔ kofɔlen ninnu ɲɛ k'a fɔ ko u tɛ tɛmɛ cogo si la walasa k'u ka jamanaw lasɔrɔ i b'a ye k'a fɔ jamana caman mɔgɔw bɛ a la Sudankaw b'a la ani fo ka taa se Cadikaw dɔw bɔ Nizeriya ani u ɲɔgɔnna caman wɛrɛw la farafinna dugu caman wɛrɛw la u caman kɔni y'u ka dusumakasa jira ani k'u ka dimi jira nin ko la ka sababu kɛ ko mɔgɔw dɔw minɛw ni marifa tɛ u bolo wa jatigɛwalikɛlaw tɛ nka u kun nana sanu bɔ o de la nka u n'a ta bɛɛ ko Alizeri jamana bannen don u ka tɛmɛ walasa ka taa u ka jamanaw kɔnɔ ni kɛlɛ kelen ninnu hukumu kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ ko politiki tɔn min bɛ wele ko Mouvement social pour le renouveau o ɲɛmɔgɔba Dr Abubakar A Ture ale ye a jira k'a fɔ ko malidenw t'a la ka nin ko ka jugu ka se hakɛ min ma mɔgɔw t'a la ka minɛ o bɛrɛ ma an k'a ka ɲɛfɔliw lajɛ nin jaw la an ye réunion kɛ ka communiqué dɔ sɛbɛn laɲini min bɛ jamana kɔnɔna na min ye Kidal région la plus particulièrement problème min bɛ Tinzawaten a yirala ni filɛna na le 27 le 28 jusqu'à kunu kɛlɛ dɔw bɛ Mali partie dɔ la plus particulièrement Kidal région la an ye communiqué ka condamné min kɛra an ka sadaso la min kɛra Mali la parce que an y'a ye fɔlɔ la Mali ni terroriste classique de bɛ kɛlɛ kɛ mais ni kɛlɛ la an y'a mɛn de source sûre ko jamana wɛrɛ mɔgɔw donna kɛlɛ la min ye tubabu ka jamana plus particulièrement Ukraine o hukumu kɔnɔna la an ye bataki bila ka taa ORTM la ka o condamné parce que an ma min faamu an ni maliyɛn dɔw de bɛ kɛlɛ la ani terrorisiw donc an t'a faamu sɔgɔ si la jamana wɛrɛ mɔgɔw kana u fara kan ka Mali kɛlɛ an tɛ jɛn n'o ye a kɛra Mali ka kɛlɛ o a kɛra mɔgɔ wɛrɛ ka kɛlɛ o an tɛ jɛn n'a ye donc an y'a sɛbɛn k'a fɔ an bɛ an ka militaires kɔ an bɛ an ka autorités kɔ u ye décision fɛn ta an jɛra n'a ye Mali ko la donc an bɛ min ɲini maliyɛnw fɛ an bɛɛ kan ka tigɛ di ɲɔgɔn ma ka an ka armée ka sinsin pour que armée ka se ka fanga sɔrɔ cogo min pour que ko se ka an ka jamana bɛɛ lakana parce que min tɔra an bolo o ye an ka armée de ye sans armée indépendance tɛ yen souveraineté tɛ yen hɔrɔnya tɛ yen donc diyagoya de don an ka ɲɔgɔn dɛmɛ pour que vraiment
jamana bɛ se ka basigi cogo min an ka laɲini ye mun ye an min ye maliyɛn ye an k'a dɔn ko kɛlɛ bɛ an ka jamana la caman hakili la jamana basigilen don jamana basigi a ma basigi donc an k'a lajɛ problème min b'an ni ɲɔgɔn cɛ an maliyɛn yɛrɛ an ni ɲɔgɔn cɛ parti politique comment on appelle classe société civile mɔgɔw an bɛɛ da ka fara ɲɔgɔn kan ka wuli ka jɔ k'an ka armée dɛmɛ ka an ka ɲɛmɔgɔw dɛmɛ o de y'an ka hakili ye pour que vraiment kɛlɛ min bɛ sen na kɛlɛ fitini tɛ kɛlɛ min bɛ sen na ani kɛlɛw min tɛmɛna u kɛlɛn tɛ parce que min yɛrɛ ni tile filɛ na a b'a yira comme quoi complot de don an ka jamana kan mali kan an ka AES pays kan donc an bɛɛ de ka fara ɲɔgɔn kan a kɛra Niger wo a kɛra Burkina wo a kɛra Mali wo ani mɔgɔ min bɛ se ka Mali dɛmɛ u ka wuli ka jɔ pour que an ka se ka an ka indépendance sabati cogo min an n'an ka souveraineté bɛ se ka sabati cogo min o bɛ se ka kɛ seulement n'an ye tigɛ di ɲɔgɔn ma ka an ka armée dɛmɛ k'an ka autoritéw dɛmɛ. Professeur Clément Danbele bɛ to kaso la kun ye laɲini kɛ dɔgɔkun in kɔnɔ k'a fɔ ko fiɲɛbɔda ka di a ma nka o ma se ka sabati kiiritigɛlaw ma se ka ma sɔn o ma a minɛnen don kumakan minnu tɔkɔrɔ sɛgɛsɛgɛliw kɛra k'a ye k'a fɔ ko o kumakan ninnu tɛ Professeur Clément Danbele kumakan ye i n'a fɔ a ka sɔrɔnadonba ale y'a ɲɛfɔ cogo min na n'o ye Laji Tarawele an k'a ka kumakanw lajɛ nin jaw la. An ye demande de liberté provisoire fɔlɔ kɛ an ye fɔlɔ min kɛ a fɔlɔ ye a ma jaabi sɔrɔ a la parce que a ma jaabi hali bi o la o dun kɔnɔna na juge y'a ye k'a fɔ nin ko in bɛ cogoya min na hali bi sɛgɛsɛgɛli kan ka kɛ pour que ka kumakan in ka sɛmɛndiya ni professeur de ta don n'a ta tɛ n'a kumakan don n'a kumakan tɛ o la u ye expert indépendant u y'olu sugandi olu ni professeur ye séance de travail damadɔ kɛ séance de travail damadɔ in u y'u ka rapport kɛ u ka rapport in min b'o kɔnɔ kɔni o ye de professeur kumakan tɛ vidéo kumakan ye o la an ye laɲini kura kɛ o laɲini kura in ye mun ye k'a fɔ bon comme i nɔ minɛna fɛn na k'i nɔ don minnu kan ka se ka sɛgɛsɛgɛ olu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ k'i nɔ tɛ donc an tun ye laɲini kɛ pour que au moins a ka nɔ bila o dossier hali bi o demande hali bi a ma examiner an y'a ye comme ko bɛ ka taa ɲɛfɛ professeur dun bɛ kaso la ne ye avocat de ye an ka baara ye k'a ɲini de ni nɔ minɛnen don i bɛ se ka i yɛrɛ sɔrɔ cogoya min na a kana kɛ gɛlɛyaba ye n ye demande de liberté filanan fana kɛ o demande de liberté filanan ye juge y'a lajɛ ko a bɛ se ka liberté di professeur labila fɔlɔ mais labilali in kɔnɔna na professeur bɛ na waati ni waati kana tribunal la a bɛ fɔ o de ma contrôle judiciaire k'a b'a bila o la procureur y'a ye k'a fɔ o ko min filɛ nin ye o t'ale wasa sabula professeur a bɛ fɛ professeur ka to toujours sariya ka bolo kan sariya bolo kɔnɔ a ye appel kɛ olu ka appel ni ordonnance in kan a bɛ taa chambre d'accusation de la cour d'appel la o de la cour d'appel ka kiiritigɛ wagati ordonnance min ta juge ye ordonnance min ta u m'a fɔ u b'o confirmer u ye ordonnance in infirmer de ka c'est-à-dire ka ordonnance in bɔ yen jaabi in bɔ yen nɔ labilali min kɛra juge d'instruction fɛ comme appel kɛra la labilali tɛ se ka waleya cogo si la sariya tɛ sɔn ma ni procureur kɔni ye appel kɛ juge d'instruction ka ordonnance de liberté provisoire kan alors ordonnance in a waleyali bɛ ɲɔngiri fɔlɔ yanni chambre d'accusation ka a lajɛ k'i prononce a kan comme chambre d'accusation ko ordonnance min juge y'a ta a ordonnance t'olu wasa u ye ordonnance in bɔ yen sisan u y'a bɔ yen k'a falen min na ko professeur kan ka to kaso la jusqu'à ce que ko kura ye ko la ayiwa comme an ma arrêt sɔrɔ fɔlɔ an tɛ se k'a dɔn u y'u sinsin min kan pour que ka décision ta mais nin bɛɛ kɔnɔna na nin bɛɛ ye sariya baara dɔw de ye peut-être mɔgɔw t'a faamu an ɲɛ bɛ min na mɔgɔw ɲɛ bɛ min na professeur bɛ kaso la hali bi a bɛ kaso la a ma juge mais sariya fana tagabolo dɔ ye nin ye ni juge d'instruction y'i naminɛ tant que a m'i bila ka taa kiiri binna kun kan kiiri tɛ se ka kɛ
bon kɔnɔna de la sa fɛn caman bɛ se ka bɔ o kɔnɔ i ko liberté provisoire demandé i ko non-lieu i ko samiya in kɔnɔna na sanji ye tiɲɛni kɛ Mali dugu caman na bilakaw ta barika bonyana kosɛbɛ sabula denbaya caman bɛ yen nɔ minnu bolofɛnw tiɲɛna su caman yɛrɛ fana binna ka da o de kan Mali jamana ɲɛmɔgɔw ye dɛmɛ dɔ ta ka lase dugu in ma a bɛ se sefɔ wari $200 ni $30 bɔɲɔgɔnko ma kɛnɛyako ni adamadenya sabatili minisiri cira ka taa ni dɛmɛ ninnu ye balofɛnw bɛ a la ni fo taa se siyɔrɔ dɔw ani adamadenya sabati fɛɛrɛ caman wɛrɛw fo ka taa se bɛsaya sabatili fɛɛrɛw ma kulu dɔw sigira walasa ka dɛmɛ dɔw bilakaw ma n'o ye comité de crise dɔw ɲɛmɔgɔ ye marikacɛ daw ye dɛmɛ ninnu dilen kɔ ale ye ɲɛfɔli minnu sɔrɔ an k'o lajɛ ni jaw la. Ko don min na ni mɔgɔ kun n'a kunsigi cayara n'a tura mɔgɔ wɛrɛ de b'a digi ou bien mɔgɔ wɛrɛ de b'a di donc o kɔrɔ k'a fɔ o kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'i tɛ se ko la nka o kɔrɔ k'a fɔ ko adamadenya yɛrɛ de sirilen bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kan donc an y'o kibaruya gosi an ye lajɛ teliman kɛ an y'o kɛ hôtel dɔ la Bamakɔ ayiwa bilaka cɛkɔrɔba ni jɔyɔrɔtigi ani denmisɛnninw ekɔlidenw bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan minnu bɛ baara kɛ o tuma an ye hakilinaw di hakilina ninnu kɔnɔ maaw ye mun fɔ maaw ko an ka wuli an yɛrɛ k'a dɔ kɛ ko de cɛ ka ɲi hakilina yɛrɛ sɔrɔli fɔlɔ u y'o kɔkɔrɔma don donc u ko sisan an bɛna mun kɛ an ko bon an k'a ɲini bilaka fɛn o fɛn se bɛ min ye i ka o di musaka min se b'i ye i k'o di donfini min se b'i ye i k'o di ayiwa dumunifɛn min se b'i ye i k'o di fɛn o fɛn se b'i ye n'i y'a di a bɛ mago dɔ ɲɛ bila yan nɔ donc an y'o kɛ o tuma o fana bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ala barika la min nana terrain kan ka ban an ma wasa o la dɛ mais o ye belebele ye parce que o ye jigisigi ye parce que min m'an wasa o ye k'a fɔ ni kalo kelen kalo fila kalo saba maaw ka se ka ɲinɛ tiɲɛni kɔ o kɔrɔ k'a fɔ jigiya ka segin ka na i n'a fɔ kɔrɔlen hali ni fɛn dɔw tunna n'olu tɛ sɔrɔ tuguni an b'a dɔn k'a fɔ jigiya mana sɔrɔ a tuma fɛn ninnu u bɛ se ka ɲini ka tila k'o sɔrɔ o sɛbɛn ye o kɛra sɛbɛn sa o kɛra bolofɛn ye o kɛra fɛn o fɛn ye nafolomafɛn ye ayiwa ni min bɛ yen nɔ o bɛ se ka sɔrɔ tuguni an ye o lasigi min kɛ o lasigi y'a ɲini k'a fɔ ne marakacɛ daw ka kɛ jɛkulu ɲɛmɔgɔ ye minisiri kɔrɔw b'a la minnu ye bilakadenw ye sisan minisiriw b'a la minnu bɛ gouvernement kɔnɔ sisan jɔyɔrɔtigiw b'a la minnu ni u fanga ka bon jamana kɔnɔ u lamɛnnen don nka n'olu ye ne ta ka ne kɛ maa ɲɛmaa ye o ye bonya dɔ de ye u b'a jira k'a fɔ bila ye bila kelen de ye bilaka ye maa kelen de ye bilaka finman tɛ yen a jɛman tɛ yen bilaka bamanankan fɔla tɛ yen a filakan tɛ yen bilaka nin tɛ yen nin tɛ yen bilaka ye maa kelen de n'i ko bilaka ka ban o kɔrɔ k'a fɔ an bɛɛ de kan k'an fara ɲɔgɔn kan k'an kɛ kelen ye o tuma o misali min jirala an bɛ fɛ ka na halisa terrain kan ka n'o misali jira nka an nanen terrain kan an ye seereya minnu mɛn yɔrɔ jan fɛ telefɔniw na ani message ciw la ani an yɛrɛ ka kunnafoni di sira wɛrɛw fɛ an nana ka na o kelen de sɔrɔ yan an y'a sɔrɔ bilaka ye ɲɔgɔn minɛ gɛlɛya in kɔnɔ minnu ni gɛlɛya ma olu sɔrɔ gɛlɛya bɛ yɔrɔ minnu na u wulila ka taa olu sɛgɛrɛ gɛlɛyatigiw sɛgɛrɛ k'u dɛmɛ ka gɛlɛya in ka se ka b'u kan ayiwa an y'o jaabi ye o parce que nin ko in kɔnɔ an m'a mɛn fan si k'a fɔ ko maa dɔ su bɔra ji la ala barika la nka bilakaw ka cɛsiri fana don dɛ n bɛ kunnafoni di siraw fo arajow ani a bɔlɔlɔ sira tɔw n bɛ jeunesse ka wulikajɔ fo n bɛ mairie ka cɛsiri fo n bɛ préfet ka coordination ɲɛnama n bɛ o fo n bɛ dugutigiw ka wulikajɔ fo diinɛtigiw ka ala deli n'u ka wulikajɔ n bɛ o fo société civile ka implication n bɛ o fo bilaka minnu bɛ kɔfɛ fana n b'u fana fo tɛ sɛgɛn o foli la bari olu de ye ne bila ka na yan bi donc an bɛ min fɔ k'a fɔ ko gɛlɛya kɛra mais an ta ma tiɲɛ n bɛ misali dɔ di jamana dɔw bɛ yen n'i y'olu kofɔ bi mɔgɔw hakili bɛ jigin fɛn fɔlɔfɔlɔ min na o ye gɛlɛya min latɛmɛ ka sɔrɔ ka kɛ jamanaba ye bi o jamana dɔw la Rwanda b'o la an bɛɛ b'o dɔn o gɛlɛya min sera Rwanda ma bɛɛ bɛ dɔ dɔn o la mais bi Rwanda bɛ cogo di Chine ye gɛlɛya min kɛ ka kɔrɔ mais bi Chine bɛ cogo di ayiwa Japon a ye gɛlɛya min kɛ ka kɔrɔ o ye jamana minnu n'u colonisera jamana minnu ni gɛlɛyaba kɛr'u kan mais bi bi in na olu jamanaw bɛ taa jamana sɛbɛnw fɛ jamana barikamaw jamana jɔlenw fɛ wa Mali fana bɛ jamana sɛbɛnw fɛ gɛlɛya min sera bilakaw ma maliyɛn bɛɛ y'a dɔn bi bi in na an bɛ welekan bila maliyɛn bɛɛ ma bi ye bila ye an kana fɔ ko bilakaw ka kungo filen n'u bolo ayi an ka wuli ka bilakaw dɛmɛ bilakaw ye misali dɔ jira ka yan ka ban diɲɛ mɔgɔ la maliyɛn na k'a fɔ ni gɛlɛya ye bilaka dɔ sɔrɔ bilaka bɛɛ bɛ bɔ a kalama wa bilaka bɛɛ bɛ wuli k'i jɔ min se ye min ye ni se yɛrɛ tɛ yen ŋaniya fana bɛ baara kɛ donc an y'o misali min jira o ye leçon de ye o ye bilasirali de ye diɲɛ mɔgɔ bɛ se ka min ta ka baara kɛ n'a ye donc an bɛ min fɔ bi o ye bilakaw ye an k'an hakili sigi
laɲini minnu kɛra jamana ɲɛmɔgɔw ye mɔgɔ minnu bila ka na ayiwa olu ye jaabi dɔw di k'u bɛna taa ci in se jamana ɲɛmɔgɔ ma ni ala sɔnna a ma fɛn min ye ji boli sira ye k'a kɛ n'i ko ko dugukunturu ka wuli ka taa yɔrɔ wɛrɛ o fana ka gɛlɛn donc mais min bɛ se ka kɛ sisan o ye ji min bɛ na a fanga kana fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen f'a kana kɛ tiɲɛnikɛ ji ye donc o bɛ bɛn fɛn min na dɔrɔn o ye ka jiboli sira dilan jiboli sira min ni bɛɛ lajɛlen fana bɛ hakili to a tɔpɔtɔli la a kɔnɔbɔli la ɲaman kana fili a kɔnɔ n'o kɛra o tuma an hakili bɛ fɛn caman na nin gɛlɛya min n'an b'a kɔnɔ a bɛ kɛ fura ye fɛn caman ma parce que o la ji nɔgɔ minnu n'olu bɛ jɔ olu tɛna jɔ tuguni an da la soso dɔ bɛ bɔ dugu soso la dɔ bɛ bɔ dugu nɔgɔ la dɔ bɛ bɔ kasa jugu la dɔ bɛ bɔ hali bana la donc ni gɛlɛya dɔw nana an k'a ɲini k'a furakɛ a sun kɔrɔ n'an y'a ɲini k'a furakɛ a sun kɔrɔ a ka ca ala fɛ gɛlɛya in fura bɛ na ni fura caman wɛrɛ ye ko wɛrɛw fana la donc an k'o kɛ nin ye an kana an yɛrɛ jigi tigɛ minnu ni olu bɛ bila dugu kɔrɔ an hakili b'u la minnu bɛ hali dugu wɛrɛw fana la togodaw la an hakili b'u la an y'a dɔn k'a fɔ bila dɔrɔn tɛ bila dugu kɔnɔna dɔrɔn tɛ bila sokalaw dɔrɔn tɛ mais a bɛ yɔrɔ caman an hakili b'a bɛɛ lajɛlen na an fana bɛ ka wulikajɔ kɛ ni ala sɔnna a ma min se mana kɛ an na an bɛ na ni o ye o fana bɛna di a dicogo la i n'a fɔ aw ye misali min yira bilakaw ye misali min yira tilacogo ɲuman na nin ko ninnu na an b'a ɲini a ka se a sebagaw a dira minnu ma a ka se olu yɛrɛ ma. O kɔfɛ Bamakɔ yan nɔ Kabala i b'a ye k'a fɔ ko sifin tɔn dɔ min bɛ wele ko AJDHPE olu ye yirituru baara dɔ daminɛ sanfɛ kalansoba la Kabala yirituru ninnu defa taara ka di Bamakɔ mairie jɔyɔrɔ faba n'o ye délégation spéciale ɲɛmɔgɔba Bala Tarawele ma baara ninnu daminɛna a ɲɛna u yɛrɛ ye yiri caman turu ɲɔgɔn fɛ ani ka ladilikan caman di ɲɔgɔn ma a ko kuncɛlen Bala Tarawele yɛrɛ min fɔ an k'o dɔw lajɛ nin jaw la. An nana parce que denmisɛnninw sera an ma u y'a yira an na k'a fɔ u bɛ ka yiri turu université kɔnɔ yiri nafa hakili la bɛɛ b'a dɔn a nafa bɛ taa yɔrɔ caman na hali fɔlɔ la lawale la an ka kumabaw tun bɛ fɔ yiri de kɔrɔ yiridenw bɛ mɔgɔ balo yiri nafa ka ca a bɛ suma di kɔnɔw bɛ sigi a la donc yiri nafa o tɛ se ka fɔ ka ban délégation spéciale mairie la samiya mana se wale bɛ wale la an kan k'o kɛ o ye ka yiriw bolo tigɛ k'an hakili t'u la donc ni ninnu ye nin ŋaniya fɔ ka s'an ma an y'a lajɛ cogo jumɛn an bɛ se k'u dɛmɛ donc an se min an y'u k'u ye k'u encourager ka yir'u la k'a fɔ an n'u bɛɛ hakilina ye kelen ye an b'u fɛ an b'u kɔ ka fara université recteur kan o yɛrɛ y'i jɔ a jɔyɔrɔ la donc an ser'u ma an jɛra ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ weleli ye min ye comme bɛɛ b'a dɔn nafa bɛ yiri la an k'a kɛ Bamakɔ bi mɔgɔ min b'a kɔnɔ a ka ca ni 4 ye 4,2 kɔ an k'a kɛ hali n'o tilancɛ kelen kelen yiri kelen kelen turu Bamakɔ bɛ yɛlɛma Bamakɔ bɛ fisaya Bamakɔ bɛ saniya o nafa bɛɛ b'o ye donc mɔgɔw ka yiri turu sisan de y'a tuma ye comme san bɛ ka na bɛɛ k'a dɔn ka fɔ yiri nafa ka bon bɛɛ ka yiri turu fara i ka baara kan ekɔlidenw denmisɛn mɔgɔkɔrɔba bɛɛ bɛ se k'o k'i ka baara ye o nafa ka bon an kan. Mɔgɔ dɛmɛ tɔn kura dɔ sigira sen kan n'o ye ONG Solidarité Sans Frontières ye a jabala bɛ Kati fara ɲɔgɔn kan tɔn de kun don u ye yɛlɛma ka kɛ mɔgɔ dɛmɛ tɔn ye walasa ka se ka dɛmɛ don dɛsɛbaatɔw ma ani ka se ka mɔgɔ caman ɲɛji cɛ kɛnɛyako kalanko sira kan ani lamini yɛrɛ fana bɛ se ka lakana cogo min na a ɲɛmɔgɔba ye Mamadu Zale Tarawele ale ye min fɔ an ye nin jaw la an k'olu lajɛ. An ye baɲumankɛ tɔn an y'a sigi hakilila caman de nana n'a ye pour que an ka se k'a sigi an tun y'a sigi fɔlɔ de association de kun don 2017 2017 an y'a sigi pour que mɔgɔninfinw bɛ se ka an bɛ se ka dɛmɛ sɔrɔ cogo min na ka mɔgɔninfinw yɛrɛ fɛnɛ dɛmɛ n'o dɛmɛw ye o de hukumu kɔnɔna na association sigilen an ye 2016 n y'a fɔ cogo min na ka 17 ka 18 ka 2019 kɛ ko fana an nana yɛlɛma k'a kɛ baɲumankɛ tɔn b'a fɔ ma ko ONG parce que an y'a ye nafa mun bɛ association in na nafa mun bɛ an kun b'an ka jɛkulu in na o de kosɔn an y'a yɛlɛma k'a kɛ ONG ye ONG ye a taabolo ka ca kosɛbɛ maintenant ma se k'an da maga a damadɔni la mɔgɔ damadɔ de fara ɲɔgɔn kan parce que an y'a ye gɛlɛya bɛ jamana in kɔnɔ gɛlɛya bɛ farafinna kojugu ni bɔ fɛn fɛn ni kelen turu yɛrɛ ma i tɛna se ka ko k'i yɛrɛ ye n'o tɛ an ko an ka dɛmɛ ka mɔgɔw dɛmɛ objectif fɔlɔfɔlɔ wɛrɛw ye jumɛn ye o ye kɛnɛya ta fanfɛla ye parce que an bɛɛ b'a dɔn jamana in kɔnɔ gɛlɛya bɛ mɔgɔw kan teliman ni mɔgɔw n y'a fɔ ni mɔgɔw t'u yɛrɛ ma ko ka u yɛrɛ ka furakɛ ka kɛnɛya sabati kosɛbɛ a bɛ gɛlɛya donc nin gɛlɛya bɛɛ de an y'a nin gɛlɛya bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan nin ka gɛlɛn an ka
to dala mɔgɔw ma kosɛbɛ parce que moyen caman t'u bolo an ko o bɔlen fɛnɛ kɔfɛ an ka kalanko n'o ye éducation ye ani an ka lamarali fɛnɛ n'o ye an ka éducation ye o bɛ se ka lajɛ cogo di an y'a ye jamana in kɔnɔ kalanko a ko ka gɛlɛn kojugu a kuma ka ca il faut que kungo a ka kɛ bɛɛ lajɛlen kungo ye denw wo denmansaw wo jamana wo ani mɔgɔ mɔgɔ bɛ jamana in dɛmɛ a ka kɛ bɛɛ lajɛlen kungo ye pour que jamana kalanko an y'a ye san dɔw la jamana in kalanko kun tiɲɛna kojugu parce que yan'o cɛ an y'a ye fɛnɛ tellement que jamana in kalanko kun a kun ba dun a la kosɛbɛ fo mɔgɔ an y'a ye mɔgɔw kun taa kalan kɛ jamana wɛrɛw kɔnɔ universitéw la u kun na mɛtiriw ta an fɛ yan mais an y'a ye o bɛɛ na tiɲɛ anw bolo an ko an ka sigi k'a miiri dɛmɛ min bɛ se ka na pour que olu bɛ se ka segin cogoya di ka na an ka jamana in kɔnɔ n'an ye kalanko ta fanfɛla bɔ yen an bɛna ONG yɛrɛ tɔgɔ dalen don fɛn n'o ye solidarité ye ɲɔgɔn dɛmɛ an ko ka mɔgɔw dɛmɛ mɔgɔ minnu n'a sɔrɔ n'u ye gɛlɛya sɔrɔ n'o ye a bɛ f'u ma ko catastrophe yala minnu ye gɛlɛya sɔrɔ catastrophe in na n'a sɔrɔ ni ala de ka na don n'o ye jiko ye par exemple n'o ye tasumaw ye ou bien n'a sɔrɔ ni mɔgɔninfinw yɛrɛ ka nɔ de don n'a sɔrɔ ni cause humaine yɛrɛ b'a la donc olu bɛɛ fɛn ɲɔgɔn an k'an tɛ ɲɔgɔn ma pour que olu ka se ka dɛmɛ an y'a ye jaabi na yɔrɔ dɔw la cɛ foyi t'u ye n'o ji bɛ se ka na tiɲɛni kɛ surtout an bɛ yɔrɔ min na sisan ji bɛ ka tiɲɛni kɛ pour que olu mɔgɔw bɛ se ka dɛmɛ cogo min na donc an ko catastrophe bɛ se ka olu mɔgɔw bɛ se ka dɛmɛ cogo min na a kɛra incendie ye o a kɛra sanji ye o a kɛra par exemple hali usine dɔw bɛ se ka exploser sisan n'o ye cause industrielle bɛ se ka exploser sisan ka gɛlɛya lase mɔgɔw ma ou bien bana dɔw bɛ se ka na an ye bana dɔw ye san tɛmɛnen na n'o covid n'a ɲɔgɔnnaw olu caman bɛɛ bɛ se ka na mais il faut yɔrɔ dɔw bɛ se ka ɲini déjà ka taa o centre dɔw dayɛlɛ k'a bila ka sɔrɔ hali ni covid n'a ɲɔgɔnnaw tɛ donc an hakili jiginna olu bɛɛ la an ka fara ɲɔgɔn kan pour que au moins o catastrophe min bɛna ale jamana kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ an ka se ka wuli k'olu kunbɛn k'a ta Kayela fo Kidali o bɛɛ y'an ka zone d'intervention de ye Mali région bɛɛ Kayi b'a la Sikaso b'a la Segu b'a la Mopti b'a la Mali région bɛɛ plus ka fara district yɛrɛ fɛnɛ kan mais an kɔni jabala kɔni an sigilen bɛ Kati de Kati Sanafara Fuga la o de y'an jabala yɛrɛ ye ka kunnafoni ninnu kun cɛ ONG Farata Mali olu bɛ to ka ɲɔgɔn kunbɛn dɔ kɛ san o san ni sifinnakaw ye ni ye a ta ko sabanan ye ɲinan ta hakililaba b'a la ka boli min kan o ye Mali kura hukumu kɔnɔna na ko bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ bɛ a baaraw sabatili la denmisɛnnin 200 bɔɲɔgɔnko olu bɛ jamadalajɛ in kɛnɛ kan u bɛ kalan farikolo ɲɛnajɛ adamadenya sabatili fɛɛrɛ caman na an ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ni ka ɲɛmɔgɔ dɔw ka siraw lajɛ ni jaw fɛ. Ayiwa an ye nin ko dabɔ ka se ka denmisɛnninw ka se ka taabolo ɲuman de u la o ye an ka fɛn bonta dɔ ye an b'a fɛ yɛlɛma ka don Mali jamana kɔnɔ o yɛlɛma bɛ don cogo di fɔ an ka se ka taabolo ɲumanw ta o taabolo ɲumanw n'a ma dege tuma dɔ a kɛ man di a sɔrɔ man di o de la walasa Mali ka kɛ Mali kura ye sini ka ɲɛ an bolo fɔ an ka denmisɛnnin minnu bɛ yen sisan an ka taabolo ɲuman don u kɔrɔ o taabolo ɲuman ninnu sigilen don Bibile taabolo kan o de la an ye nin k'an labɛnw kɛ ka se ka denmisɛnninw wele ka kuma fasoden ɲumanya ko la fasoden ye jɔn ye fasoden ɲumanya kan ka kɛ cogo di baara jumɛn ni baara jumɛn bɛ a kɔnɔ mun de man ka kɛ an fɛ n'i bɛ jamana in jateminɛ gɛlɛya dɔ bɛ an kan o ye fasodenjugu ye minnu ye ko ta ka ɲɛsin an ka jamana ma o la an b'a ye k'a fɔ a bɛ na ni kɔlɔlɔ caman ye o la an y'a latigɛ u ka se k'a dɔn fasoden ɲumanya ye fɛn min ye fasoden ka hakɛ a n'a ka kɛta ka se k'o dɔn ani kan in kɔnɔ an ye thèmes camanw traité an kumana Mali yɛrɛ sigicogo kan ka daminɛ indépendance la ka se sisan ma an kumana Mali ka drapeau n'a ka hymne national ko la an kumana farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ jɔyɔrɔ jumɛn bɛ a la denmisɛnnin kɛnɛya nasira fɛ an ye olu kɛ an ye compétition caman kɛ discipline caman na ani an ye kalanw fana sɔrɔ denmisɛn yɛrɛ bɛ se ka yiriwa hakili la cogo min an kalanfa y'a fɔ an ye ko denmisɛn bɛ hakili ka di nka i bɛ taa sɔrɔ hakilijaw bɔlen don ɲɔgɔn na dɔw ta ye kuma ye dɔw ta ye farikolo la baaraw ye dɔw ta ye hakilijagabɔ ye o n'a ɲɔgɔnna ko o la denmisɛnnin bɛ hakili ka di o la kan in na an nana valeur don denmisɛnninw na ka se ka u labɛn walasa n'u kɛra sini ɲɛmɔgɔw ye ka se ka baara ɲumanw kɛ. kan sportif dabɔkun ye nin ye ka se ka
denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan ka se ka o kalan sport yɛrɛ nafanw la en même temps ka se ka denmisɛnninw dɛmɛ u ka se ka sport yɛrɛ pratiquer. Donc an ni coachw ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ, coachw don minnu bɛ coachiya baara dɔn kosɛbɛ. Donc an ni olu bɛɛ tun bɛ ɲɔgɔn fɛ nin dɔgɔkun kɔnɔ an ni denmisɛnninw ka se ka u kalan o ballontan, basketi ani volley-ballon ani athlétisme boliw ni o n'a ɲɔgɔnnaw. Donc denmisɛnninw kalanna o de la et en même temps k'an yɛrɛ kun tun ye min fana ye o ye nin ye ka se ka denmisɛnninw fana kalan leçon minnu bɛ se ka u dɛmɛ ka se ka adamadenya cogoya ka se k'o faamu ani fana ka se ka taabolow faamu, taabolo minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ an'an ka jamana yɛrɛ fasodenya yɛrɛ ye min ye u ka se ka o faamu ani o yɛrɛ bɛ se ka yiriwa cogo min na u ka ɲɛnamaya kɔnɔ ka se k'u ka ala yɛrɛ ye fɛn minnu di u ma k'o kɛ cogo ye talan minnu di u ma u ka se ka o baara kɛ. Donc k'an bɛ o hukumu de kɔnɔ a bɛ an ka programme dɔ kɔnɔ n'an bɛ o wele émergence d'un Mali nouveau à travers les enfants. Donc o ye Mali bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na denmisɛnninw fɛ ka d'a kan n'i b'a fɛ Mali ka yiriwa don nata la a daminɛ denmisɛnninw na, n'i y'a daminɛ denmisɛnninw na don nata la i b'a ye k'a fɔ ko Mali an mako bɛ Mali kura min na o bɛ se ka kɛ nin ye. O de la ɲinan an ye ɲinan san ka thème kɛ ko Mali kura denmisɛn bɛɛ jatelen don. Lemana ne bɛ dan sigi bi dɔgɔkun kibaruw la kibaruw farala ɲɔgɔn kan lase aw ma a walimakɛ Andre Traore fɛ Emmanuel Jara, Daniel Pujugu an b'a fɔ ko ni Ala sɔnna ma dɔgɔkun nata an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan walasa k'aw kunnafoni nka aw kana ɲinɛ fiyewu ka abonné an ka page YouTube kan Lidi Media walasa ka se ka an ka jaw sɔrɔ u bila waati yɛrɛ la. Ala ka dɔgɔkun wɛrɛ yira an na.